An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Bamako dugutigilakaw ana diinɛ ɲɛmɔgɔw u taara ka taa foli bila an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la. Sankura foli de don. Sankura foliw ana duwawu don olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ da sera Sommet Afrique France koɲaw de ma. U jɛra ka duwawu den kɛ sigi a ka se ka sigi hɛrɛ ani ka wuli hɛrɛ ni baden kɔnɔna na ani bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani lakanaw ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ hali ni lajɛrɛ in tɛmɛna. Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli caman kan ɲo ko kun kan. Mali jamana kuntigi i n'a fɔ san o san ani Bamako tu tigɛbagaw ka fara an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u bɛna sankura foli o kɛ jamana kuntigi la Ibrahim Boubacar Keita. Ɲinanta ale tun kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ ka sababu kɛ an ka jamana ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la ka kɛɲɛ ni farafina jamanaw ani Faransi jamana ka ɲɔgɔn kunbɛba ni nin y'a ta ko 27nan ye Sommet Afrique France min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna na. Jamana kuntigi y'a kanu ka ni maaba ninnu bisimila k'u kuma ɲɔgɔnya ka dugawu ɲini fɛ ka tila ka u bonɲɛ don ni ɲɔgɔn kunbɛnba in labɛnw na. O kadira kɔnɔna na jamana kuntigi a y'a yira k'a fɔ ko Bamako tu tigɛbagaw ka fara an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ko jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔna na ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa a ka kan ni nin kobaw bɛ kɛ Mali kɔnɔ u ka ladɔnniya u k'u hakili don a la ka dugawu kɛ ka tila ka bilasiraliw ni hakilina ɲumanw k'o di jamana kuntigi ani ko labɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Jamana kuntigi a y'a yira k'a fɔ ko labɛn in ko ale b'a bila o minɛn kɔnɔna n'o bonɲɛ k'a ɲɛsin nin diinɛmɔgɔ ninnu ani Bamako tu tigɛbagaw ma. Jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita a ka fɔla a ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin lajɛrɛ sugu senfɛ jamana kuntigi 31 u ka ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ ka kɔrɔfɔw sarada u ni ɲɔgɔn cɛ. An ka Mali kɛra o jamana fɔlɔ ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka nin sigili senfɛ jamana kuntigi ani Bamako tu tigɛbagaw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn tɛ. A ko Mali dɛmɛbaga jɛkulu ko u ka ca wa u bɛɛ lajɛlen wulila ka Mali dɛmɛ nin labɛnba in hokumu kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko Émirats Arabes Unis o ye mobili blindé 40 di Mali ma yasa jamana kuntigi ninnu u doninin ka bɔ an ka pankulunjigi kɛnɛ na kana se u jigin wɔrɔw ma n'o ye dunanjigi sow ye ani baara yɛrɛ bɛna kɛ wɔrɔ min na n'o ye CICB kɔnɔna ye o bɛɛ lajɛlen ka kɛ lakana hokumu kɔnɔna na wa a tilara k'a yira k'a fɔ ko nin labɛn in senfɛ bi arabadon ko wulikajɔ dɔ bilalen bɛ sen kan Mali finitigilakaw ani kulu maramafɛntigiw olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla la bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na. An b'a yira u la k'a fɔ ko Bamako tu tigɛbagaw n'olu ka ɲɛma ye Dramane Ɲare ye ka fara Église catholique ɲɛma Monseigneur Jean Zerbo ale ni Église protestante n'o ye Révérend Youssouf Dambélé ani groupement des leaders spirituels n'o ɲɛma ye Saïd Chérif Ousmane Madani Haïdara ninnu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen u ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana kuntigi ma a ka nin hakilina ɲuman in na. U tilara ka dugawu caman kɛ Mali ye yasa bɛn ani kelenya ani bolodi ɲɔgɔn ma u ka sabati Mali kɔnɔna na k'a ɲini Ala fɛ sigiliba min n'a bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna na n'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ jumadon ko Ala ka sigili kɛ hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la. Jamana kuntigi ninnu u n'u nɔfɛmaw u bɛɛ lajɛlen kana hɛrɛ la ka sigi hɛrɛ la u ka jamanaw kan. Sigili bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawu don ye k'a ɲɛsin Mali ma ko Ala ka sigili Ala ka kɛ sigili nafama ye Ala ka Mali suma ka Mali a bɛ gɛlɛya min na Ala ka Mali bɛ gɛlɛya in kɔnɔna na ka malidenw bɛɛ lajɛlen sɔn hɛrɛ la. Sommet Afrique France ani lajɛrɛ in a tɔ tɛ bɛrɛ bɔ tuguni labɛn kun labanw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati lakana tigilamɔgɔw fɛ ani MINUSMA ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na. Protection civile ɲɛmaaba Amdalaye Asseila u kɛlen don ka ni lakana fɛɛrɛ caman olu de bila sen kan u bɛ min wele ko PC médical an ka jɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Tile fila kɔnɔna na an ka Mali jamana faaba Bamako a bɛna délégation 35 de bisimila minnu bɛna bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw la ka na. O délégation 35 la jamana ɲɛmɔgɔw b'o la an'u ka gouvernement ma ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen nakun ye kelen de Sommet Afrique France n'o ye farafina ani faransika lajɛrɛ belebele ta k'o 27nan ye wa o lajɛrɛ in ani o tɔ tɛ tile fila bɔ tugun. Fɛn min ye buna adamadenninw ka lakana cakɛlaw ye minnu ka caw bɛnnen don tasuma faga ma olu kelen don ka wulikajɔw bonya ka fɛɛrɛw ani dabaliw tigɛ ka caya walasa Ala man kisira degun o degun mana bɔ sigi in kɔnɔna na ni o bi tali kɛ olu ka ca kan ka se ka u jeniyɔrɔw fin o baaraw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka o labɛn ninnu o bɛɛ lajɛlen sabatili baaraw banna ka ban. U ka cakɛda in ɲɛmayaso kɔnɔ
ni a bi wele ko PC sanitaire wa u b'u jeniyɔrɔw fin o baaraw la lajɛrɛ in tile 2 kɔnɔna na lajɛrɛ min ni a nu mi don janvier kalo tile 13 k'a kun cɛ a tile 14. An ka foli bɛ se aw yɛrɛ ma fɔlɔ parce que nin ko nin na an bɛɛ jɛlen don k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ bon min ye an ka fanfɛla ye n'o ye kasaraw kunbɛnni ye ani kɛnɛya ko ta fan an ye fɛɛrɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ sigi pour que yɔrɔ min ni situation yɛlɛmara cogo dɔ la yɔrɔ min bɛ se ka baaraw ta ka a labɛn ka a kɛ de manière que a bɛɛ bɛ se ka ɲa donda kelen fɛ donc o baarakɛyɔrɔ de kɛra an fɛ yan an ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye baarakɛyɔrɔ caman mɔgɔw ye santé b'o la DCSA b'o la CICR b'o la armée b'a la ministère de la santé fana yɛrɛ b'a la bon ka fara protection civile kan donc an de ni ko tiɲɛna a bɛ di an de ma donc o kosɔn an hakili jagabɔ an k'an fara ɲɔgɔn kan o cas ni ko kɛra an ka se ka ko ninnu labɛn ɲɔgɔn fɛ ka ɲa donc o de ye yankɔrɔ sigikun ye ale kɔni ale sigilen bɛ de ka lajɛli kɛ fɔlɔ tant que ko ka ɲi kɔni an tɛ an da don fɛn na mais ni ko yɛlɛmara ten an tɛ ala deli min na o de la sisan an ka baara bɛ se ka wuli fɛn min ye lakana ta fan ye an b'o de sira kan dɔw fana bɛ yen olu fana bɛ kunbɛnniw na dɔw bɛ yen olu bɛ bisimilali la mais fɛn min y'an ta fan ye an bɛ se k'a fɔ ala barika kabi san 2 sisan an bɛ labɛnni na an bɛ don min na komi a tɔ ye tile 2 ye an bɛ se k'a fɔ an labɛnnen don bi an hakili kɔnɔna na an'an fanga kɔnɔna na ka ko nin kunbɛn ka kɛ hɛrɛ ani bari kɔnɔna na inshallah n'ala jɛna n'a ye an bɛ se k'o kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ni olu kɛlen de k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati hɛrɛ ani baden kɔnɔna na faransi dɔgɔtɔrɔw b'o la ani farafin jamanaw dɔgɔtɔrɔw wa bɛɛ lajɛlen natɔ bɛ na ni dɛmɛɲɔgɔnya ye minɛnko nasiraw fɛ ka fara mali jamana ka minɛnw kan walasa ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni lajɛrɛbaw n'a ɲɔgɔnnaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ nabagaw bɛ ka bɔ diɲɛ jamana camanw de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw ani faransi jamana ka na mali jamana kɔnɔ a ka kan lakana fɛɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati walasa adamadenw ni bɛ se ka tanga jamakulu bi dalajɛ yɔrɔ o yɔrɔ degun bɛ se ka sɔrɔ o yɔrɔw la o de kama poste de contrôle u y'o fana sigi sen kan walasa ka kɔlɔsili ani jateminɛw kɛ ka caya ka kasara kunbɛn o ko kun kan faamuya bɛ sɔrɔ Ponge dɔgɔtɔrɔso ma ɲɛma dɔ ka walawalali fɛ a bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye baara bolodalenw kun kan hali bi jɛkulu mun bɛ yan jɛkulu nin ye service caman de jɛlen bɛ ka jɛkulu nin former n'o kɔrɔ ye jɛkulu min bɛ yan i janto sommet Afrique France ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ na a cadre kɔnɔ ale sababuya la k'a bɛɛ garanti a ka furakɛli la o kɔrɔ di anw bɛna dɔgɔtɔrɔso de jɔ kɛnɛ ma mais k'a jɔ baarakɛyɔrɔ bɛ kɛ mɔgɔ bɛ jatigiya bɛ kɛ yɔrɔ min na pour que ka se ka bɛɛ furakɛ ni mun mago jɔra an na su ni tile o kɔrɔ di que an t'a deli n'a a kɔni taara an ka ŋaniya taabolo la u mɔgɔ bɛ dɔgɔtɔrɔ la tuma o tuma su fara tile kan u b'a sɔrɔ parce que an bɛna numéro to yen an bɛna fɛnw kɛ papier kan k'a yira an bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a kɛra CICB ye o a kɛra hôtel ye o a kɛra concert mun bɛ kɛ o a kɛra mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn jalajɛ fɛn mun na o fɛn fɛn bɛna kɛ sisan anw ni protection civile mɔgɔ ministère de la santé mɔgɔ ni protection ani ministère de la protection de la sécurité ministre mun bɛ lakana ni mɔgɔ dɔ la u bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka baara kelen nin kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a kɛra cogo o cogo ni ala ma ko wɛrɛ kɔni kɛ an kɛlen bɛ ka dabali mun tigɛ o ka se ka an dɛmɛ ka baara nin kɛ an sago la walasa saniya labɛn olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan ka kɔn lajɛrɛ ɲɛ sommet Afrique France jagokɛlaw an'u ka soba CECIM u jɛra ka sefa wari miliyɔn 20 o de ta k'a di Bamakɔ gouverneur ma walasa Bamakɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen olu saniyaw bɛ se ka sabati cogoya min na jagokɛlaw u ka soba ɲɛmaaba a ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli caman k'an ye u ka ŋaniya yira in kun kan Amadu Kamara ka ɲininkali gɛlɛmani na a ka jatala Ibrahima Kulubali i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na lajɛ dɔ bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ yan a ka ca san kelen o san kelen dɔ a bɛ ka labɛn u b'a fɔ o lajɛ min ma ko faransi ani africain pays minnu bɛ faransi kan fɔ Afrique France olu bɛna lajɛ kɛ yan nɔ nin y'a mugan wolonwulanan ye aw yɛrɛ b'a kalama a bɛ san 2 bɔ san 3 faransi y'an ka jamana de choisi k'a fɔ k'olu ka abriter a ka kɛ an fɛ yan nɔ donc wulikajɔ bɛ ka k'a la depuis san joli bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ kɛ i ka yɔrɔ la yen a sonyani
an y'a ye k'a fɔ jamana bɛ cogoya min na bɛɛ ni jɔyɔrɔ don chambre de commerce ni jɔyɔrɔ mun ka kan minnu bɛ baara mun kɛ ka bolomafara kɛ ka ɲɛsin u ma k'u dɛmɛ u ka baara la sugu chambre ka mɔgɔ de bɛ o kɔnɔnaw la mais sugu ye maire ta ye sirabaw ye maire ta ye olu de bɛ nin kɔlɔsi olu de b'a furan olu de b'a a ɲamaw cɛ a bɛ tile damadɔ bɔ an ko madame le gouverneur ma an bɛ fɛ ka an fana ka dɛmɛ waleya ka taa maire ma ko maire ka ɲɛmɔgɔ ye ale ye a kama ko bɛɛ bɛ a ma kosɛbɛ an bɛn'a kan ko sɔgɔmaden na u ka na chambre la 10 heures gouverneur nana ye a n'a ka cabinet mɔgɔw ani Bamakɔ maire 6 min bɛ Bamakɔ yan nɔ maire 6 bɛɛ tun bɛ yen ani chambre de commerce bureau ani bureau district mɔgɔ tun bɛ yen ani association minnu bɛ commerçant kunda caman tun bɛ yen a ko u kana bɛn n'a ye chambre y'a laɲini ka miliyɔn 20 bɔ k'a di gouverneur ma pour que a k'a di maire ma u k'u boloma dɛmɛ n'a ye Bamakɔ saniyali ko la mais o dɔrɔn tɛ boli kɛ c'est pour k'a fɔ ye saniyali nin a bɛ bɛɛ de concerné n'a fɔra ko sirabaw furanna ni karew dɔ bɛ n'u ma furan fu don u k'a faamuya télé mɔgɔw mana na yan nɔ u tɛ dan sirabaw dɔrɔn ma ko u bɛ don Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ de la ni maire yɔrɔ mun furan n'u ma se yɔrɔ tɔ ninnu ma quartier kɔnɔ mɔgɔw dugutigiw ni quartier kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ ka essayer k'i ka da furan pour que ni événement in kɔnɔna la u kana n'a essayer ka ja dɔ bɔ an fɛ yan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛbɛn kɛtɔ ka kɛ Bamakɔ tun bɛ tan ka sɔrɔ a tun tɛ ten c'est vrai que a kan ka kɛ de façon continuelle a kan ka kɛ tuma bɛɛ mais particulièrement comme an bɛ sɛbɛn ɲɛkɔrɔla la bɛɛ k'i jija ka yɔrɔ dɔ labɛn ka yɔrɔ dɔ furan i ka sigida la pour que nɔgɔ dɔ de ka se ka bɔ a la. ka sanga ni o lajɛrɛ kelen ye Mali jamana a bɛna min bisimila janvier kalo tile 13 ani a tile 14 Kadi Jakite ani Samba Tarawele wulila ka don dugu kɔnɔ ka munumunu salo kɛ walasa u ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw hakilina sɔrɔ lajɛrɛ belebele nata kun kan an ka jɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlen ninnu fɛ. Donc ne yɛrɛ bolo France Afrique kɛlɛ an fɛ yan nɔ a b'a to n'an b'an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ parce que kɛlɛ min b'an fɛ yan bi a b'a to kɛlɛ min bɛ ka kɛ nord la bi a bɛ ka kɛ fan o fan ni France Afrique kɛra c'est comme si Mali a ka yɛrɛmahɔrɔnya dɔ sɔrɔ quoi en un mot donc an bɛ président de la République fo o yɔrɔnin na quoi donc vraiment nin bɛ k'anw yɛrɛ ma hakilisigiba ye quoi. Nin ye ko ɲɛnamaba ye Mali kɔnɔ nin ye koba de ye parce que hali n'i ye Bamakɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ sisan Bamakɔ a dilanna a ɲana parce que ne yɛrɛ moto de bɛ ne bolo n'i kun y'i labɛn ka yɛlɛ moto kan ka bɔ k'i bɛ so k'i bɛna baarayɔrɔ la i b'a ye i ka fini bɛɛ bɛ nɔgɔ mais sisan i b'i ka moto boli ka na lɛzi kɔnɔ lafiya kɔnɔ poussière t'i tɔɔrɔ foyi sira bɛɛ dilanna ka ɲa tiɲɛna nin ye ko ɲumanba de ye Mali kɔnɔ a ka di ne ye an ka fara ɲɔgɔn kan toujours an ka président i bɛ ka dɛmɛ nin sommet in na a ka ɲa toujours jamana ka bɔ nɔgɔ la jamana ka basigi Mali ka lafiya an ka dun ka fa sɔrɔ kɛnɛya kana jamana kɔnɔ. Sommet Afrique France min bɛna kɛ Mali la ne hakilinata ye ko ɲumanba don ka taa bolo damadama kan a bolo fɔlɔ ye mun ye o ye danaya min bɛna da Mali kan danaya min dara Mali kan k'a fɔ ni ɲɔgɔn ye ba nin kana k'anw ka jamana fɛ a tɛ kɛ ni danaya tɛ o kɔrɔ ye di an ka jamanakuntigi donc a bɛ baara min na a tantɔlen don jamanakuntigi wɛrɛw fɛ u b'a yira k'a fɔ baara min na a bɛ baara bolo ɲuman de kan donc ni danaya danna i ka jamana kan k'a fɔ bi an kan ka taga ɲɔgɔn ye a ka jamana nin kan diɲɛ yɛrɛ taabolo la ubiyɛn farafinna ni tubabu ka taabolo la u ka diɲɛ kɔnɔna la donc ne bolo ko ɲumanba don ne bolo an kan ka minɛ boloba la ne ko an kan ka foli kɛ kosɛbɛ ka jamanakuntigi fo ka jamanadenw fo parce que jamanadenw bɛ fo ni mun ye n y'a fɔ ɲɛna ko taabolo ɲɛna mais u bɛ fo ni mun ye jamanadenw de bɛ sɔn olu sɔnna o sɔnna min o d'abord fɛn min bɛ dilanna jamana kɔnɔ bi ko min bɛ kɛra jamana kɔnɔ bi a bɛnna jamanaden caman ma
donc yiriwali min fana bɛna boloda jamanaw kɔnɔ n'o ye sirako nin ye n'o ye yɔrɔ saniyako nin ye jamanadenw de bɛna kɛ o jamanadenw de bɛ k'a kɛ o de y'a to n ko a bɛnna jamanadenw ma donc ko ɲumanba de don bi vraiment an bɛɛ kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que a kunjago ɲuman ala k'o di an ma. Somo ye France Afrique ni hakilina ye min y'a kan a bɛna fɛn caman nɔgɔya Mali kɔnɔ sommet nin kɔni bɛna kɛ hɛrɛ ye Mali ma ani Mali den bɛɛ lajɛlen ma n bɛ min ɲini Mali denw fɛ en tant que supporter malien bɛɛ lajɛlen k'i jija ni sommet a ka se ka kɛ ka ɲɛ la an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn bonya minnu bɛ bila sirabaw kan polisi ni fɛn minnu bɛ bila sirabaw kan fɛn fɛn bɛ fɔ an ye karisa kana tɛmɛ yan fɛ karisa i jɔ yan fɛ mobili nin kana tɛmɛ yan an ka ɲɔgɔn bonya yɛrɛ kɔnɔ pour que dunan minnu bɛ n'an fɛ u kana défaut kelen si ye an ka ko la donc vraiment an kɔni b'a ɲini sommet min bɛna kɛ u k'a fɔ sommet kɛnɛ kan ko Mali kɛlɛ banna maliyɛn b'o de fɛ k'a fɔ sommet kɛlɛ kan à partir d'aujourd'hui n'an bɔla yan tile 5 kɛlɛ banna pour que maliyɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn mɛn an bɛ paix de fɛ Mali kɔnɔ puisque réconciliation bɛ anw de fɛnɛ fɛ yan maliyɛn bɛ ɲɔgɔn lamɛn an bɛ ɲɔgɔn bonya danbe bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn bonya an bɛ ɲɔgɔn lamɛn. Bon ne hakilina ye sommet Afrique France la fɛn ɲɛnama don ka d'a kan Mali yɛrɛ kɔnɔna la a ka fisa Mali ma a ka fisa an ka économie ma a ka fisa fɛn caman dilanna sommet Afrique France in na quoi siraba caman dilanna hôtelbaw fɛnɛ dilanna dunan caman bɛ ka na an fɛ yan ko Mali yɛrɛ tolen don jatigiya la. France ni Afrique sommet nin il faut a ka dimension ka changer a kana kɛ dɔrɔn président bɛ ɲɔgɔn rencontrer u bɛ kuma a bɛ kɛ tile 2 rencontre il faudrait que a ka kɛ rencontre mun ye nafa ka to ka bɔ a la par exemple Afrique ni Chine ta c'est concret c'est vrai que chinois b'u ka intérêt mais il y a des actions concrètes il est temps que France fana ka to ka vraiment dɛmɛ kɛ Afrique ye puisque nous sommes liés par l'histoire, nous sommes liés par la géographie, nous sommes liés par beaucoup de choses, puisque nous sommes colonisés. Mais nous sommes intéressés, nous sommes maliens, nous sommes en sécurité. C'est vrai que la France a une intervention, mais jusqu'à présent, l'insécurité est insécurité est belle, mais particulièrement nord là, il faut que nous pensons qu'à travers ce sommet-là, il y aura la paix définitive. Kidal est mal. Mais il faudrait que François Hollande ka assurance dit. Français quand on sommet qu'on fait, on est français, on est kélé à peu près. Mais français quand on fait la fin beignet, quand on kélé blanc on quand Kidal, kélé maintenant on va kélé. Nanga jamana doujoura fait nga douye, ou kana anga si anga kuma nous bata tuko mona ta tuko parce qu'on t'a ujara. Mais sommet fana kélé kadanye, mais à condition que quoi Kidal anga Kidal kadama anga jamana kadama. Ou quand an yɛrɛ bolo lafiya la an ka jamana gérer cogo min ka di o kana foyi imposer an kan ni wari ko don ka tunu ka wari ye mais u k'an ka yɔrɔ to an bolo an ka to lafiya kɔnɔna na. Je ne vais pas aller très loin. Sommet ni c'est très important pour ce pays. Ko ɲuman don mais a y'i da maga yɔrɔ minnu na nous ne sommes pas en paix ici vraiment. Ni Fransi sera ka Kidal libéré ka di anw ma parce que Fransi de nana le problème c'est la France. Pas au Mali seulement, sur réseau MB. Sur réseau MB, c'est la France qui est à la base de tout. On a un sommet qui est en Kadame, mais on a quitté libéré Kadama. Peut-être qu'il y a un country à Séoul. Sisan o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ sani an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ tarata don janvier kalo tile 10 Alassane Dramane Ouattara ye ministre ɲɛma sugandi k'o kɛ Amadou Won Kulubali ye. Ale bɛ bila ministre ɲɛma kɔrɔ Daniel Kablandenga nɔ na o tarata 1 janvier kalo tile 10 o fɛnɛ taara ka o kɛ Alassane Dramane Ouattara ka jamana ɲɛma danga ye. Amadou Won Kulubali si bɛ san 50 ani san 7 na. Jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara taama ɲɔgɔnkɔrɔba don. Daniel Kablandenga ministre ɲɛma kɔrɔ ale bɛ kɛ jamana ɲɛma ka danga ye. Wa jamana sariya sunba fɛnɛ bɛ sin ka jɛra de k'a fɔ ni jamana ɲɛma fɛnɛ tɛ yen maa min na Daniel Kablandenga de do. Alassane Dramane Ouattara kun y'o de laɲini Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna sariya sunba ni furubakalata dɔ labɛnni ye min ni jamana de fanba y'a jira k'a fɔ u jɛnna ni a ye référendum. O b'a jira k'a fɔ don nataw la ni jamana ɲɛma tɛ yen maa min bɛ kɛ maa ɲɛma filanan ye o ye Daniel Kablandenga de ye. Don dɛmɛninw na wasabulon ɲɛma ni jamana ɲɛma kun tɛ o de kun bɛ k'a ye nin y'o bannen ye.
Amadou Gon Coulibaly Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jakulu Rassemblement des Républicains RDR tɔnden do ani Alassane Dramane Ouattara jɛra ka jɛ do u ni Henri Konan Bédié ka fanga ɲini jakulu PDCI cɛ ka se ka gbagbo bi ni ka kɛ jamana ɲɛmaa ye. Amadou Gon Coulibaly bi bɔ Koliwari fa min fɛ o ye a gaɲaka yanfan ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Korogo. Gon Coulibaly tɛ maa dogolen ye Korogo o duden dɔ do wa yɛrɛ ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye Alassane Dramane Ouattara fɛnɛ bolo a ma bala maa caman na. San 2002 ka taa se san 2010 ma Laurent Gbagbo ka fanga kɔnɔ a kɛra minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen kun do sɛnɛko ma o bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ a bɛ Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jakulu kɔnɔ. Tuma min na ni san 2011 Alassane Dramane Ouattara kɛra jamana ɲɛmaa ye o y'a sugandi k'a bila a yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaya dagayɔrɔ kɔnɔ secrétaire général. Maa filaw ka jɛ kunnafoniw y'a yira kabini san 1990 don min na jamana ɲɛmaakɔrɔ min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ Côte d'Ivoire jamana ye Félix Houphouët-Boigny o ye Alassane Dramane Ouattara sugandi ni k'a kɛ minisiri ɲɛmaa ye. O don Alassane Dramane Ouattara ye i bolo bɔ ale de fɛnɛ nɔfɛ k'a kɛ a ka conseiller technique ye minisiri ɲɛmaaya dagayɔrɔ la. Kabini o de kɛra sa u ka jɛ kɔni kɛra danaya ani ladiriya kan u fura dama u ma deli ka tigɛ ɲɔgɔn na. O de y'a to san 2011 Alassane Dramane Ouattara kɛlen jamana ɲɛmaa ye a y'a k'a ka secrétaire général ye. Burkina Faso jamana kɔnɔ kiri min dayɛlɛlen do ka ɲɛsin surasi dɔw ma minnu kun b'a fɛ ka furanjɛrɔ ka fɔ Jasu Michel Kafando ka fanga min bilara jamana ɲɛmaakɔrɔ Blaise Compaoré nɔ na tarata do janvier kalo tile 10 kiri bulo kɔnɔ surasi ninnu maa b'u la min bɛ wele ko Caporal Madi Ouedraogo a ye dalakan minnu di olu ye maa caman kɔnɔ wa barisabu ka d'a kan Caporal Madi Ouedraogo y'a yira k'a fɔ minisiri ɲɛmaakɔrɔ min sen tɛ ka don Burkina Faso jamana kɔnɔ a baara ta jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kaboré y'a wele ka dɛsɛ ko a bɛ Canada fa min fɛ a k'o bila a ka na jamana kɔnɔ n'a ma ɲa ko surasi do ka dɛsɛ kolokoto Yakuba Isaac Zida min kun ye minisiri ɲɛmaa ye furanjɛrɔ fanga kɔnɔ k'o kɛ kun bɛ k'ale ci ko a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan surasi ɲɛmaaba damadɔw kɔni bɛ yen ko k'olu kundo o kɔrɔ ye k'u fa o maaw la Général Djibril Bassoulé Blaise Compaoré ka minisiri min ɲɛsinnen kun do Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ani Gilbert Diendéré o min fɛnɛ ye furanjɛrɔ ka fɔ Jaso n'a ma sera sɔrɔ a bolo n'o lasagon bɛ bi ko Yakuba Isaac Zida kun ye a laɲini ko ale k'olu bɛɛ lajɛlen fa a ma da o ma a ko maa min bɛ wasabulo ɲɛmaaya la bi Burkina jamana kɔnɔ Salifou Diallo ko Yakuba Isaac Zida kun y'a ɲini ale fɛ a k'o fɛnɛ fa ko Yakuba Isaac Zida kun b'a fɛ k'a dama tɔgɔ wɛrɛ de ɲini Burkina ka denw ka wuli ka jɔ in na min kɛra sababu ye ka Blaise Compaoré gɛn a kun b'a fɛ ka kow bɛɛ lajɛlen tigiya minɛ o kuma na ninnu maa sabaw de kun gɛn kun bɛ sababu ye k'a ka baara gwɛlɛya a bolo a yɛrɛ ka faamu na n'o kɛra sababu ye a ka se ale Caporal Madi Ouedraogo ma ka fara ale yɛrɛ taama ɲɔgɔn surasi ta ɲɔgɔn na ka k'u ka lajɛ ka nin maa saba ninnu fa. Mamina ni nin kɔrɔfɔ ninnu bɔra k'u bi kiribulon kɔnɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ o yɔrɔ bɛ a ka lapasabaw ye a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaaw ka nɔnabila minnu bɛ kiribulon kɔnɔ ni o ye procureur ye parquet n'u tɛ ka ko wɛrɛ kɔni ɲini walikelen u tɛ ka woro ɲini manɔgɔ la ko kuma y'a yɛrɛ ban Caporal Madi Ouedraogo banna minisiri ɲɛmaakɔrɔ Yakuba Isaac Zida ka laɲiniw de mɔ ni u labanna k'u ɲɛsin a yɛrɛ mɔ ko kumana k'u b'a yɛrɛ kundo o kumana olu yɛrɛ ye fɛn min faamu nin giri min sigilen filɛ nin ye sen kan ka ɲɛsin olu ka maa mɔ ni o ye Caporal Madi Ouedraogo ye a kiri sigikun dɛ Caporal Madi Ouedraogo ma da o mɔ a ko o Yakuba Isaac Zida kelen min kɛra furanjɛrɔ fanga minisiri ɲɛmaa ye n'a bilama dɛsɛ bɛ ka don Burkina jamana kɔnɔ a barata jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kaboré kɛ bɛ ka wele da ka ɲɛsin a mɔ n'a banna fo o kɛra sababu ye o ka gɛn ka bɔ surasiya la ko san 1987 octobre kalo tile 15 Burkinakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara surasi jɛkulu min kɛra a faaba ye ni u k'a ma ko commando maa min kun bɛ o ɲɛkun na ko Yakuba Isaac Zida a y'i to minisiri ɲɛmaaya la k'o tigilama gwɛngwɛ u ka se ka jamana bila. Senegal faaba la Dakaru kiri tako filanan min sigilen do sen kan ka ɲɛsin Cadikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Hissène Habré ma ni u ka ma ko procès en appel o tɛ dɔwɛrɛ ye n ka kiri tigɛra nka n ma faamuya sɔrɔ a la walikelen n ka lapasabaw ma sɔn u y'a yira k'a fɔ segin ka kɛ kiri kan janvier kalo tile 9 ntɛnɛn don jamana ɲɛmaakɔrɔ Hissène Habré ka lapasabaw tilalen kɔfɛ u ka kɔrɔfɔw la kuma dira Hissène Habré ka maa lajabalenw ka lapasabaw ma olu y'u sinsin fɛn min kan o ye tiɲɛ don a fɔra kiri kɔnɔ ko Hissène Habré ni si kaso ka kan ni u k'a ma ko perpétuité nka tɔrɔmɔɲɔ min kan ka jɔ maa lajabalenw ye n'u k'a ma ko indemnisation lapasabaw ko k'o dɔgɔyara olu ɲɛna barisabu ka d'a kan a fɔlen don maa minnu bɛ yen an balakaw la ni Hissène Habré ka bɔnɛ banfula don kuma Cadikadenw kun na ni bin kɛra olu kan ko sɛfɛwari miliyɔn 20 maa minnu ni olu minɛna ka taa ni u ye ka t'u lajaba torture
ko February million dani duru Maître Vernere ni o ye ma laja balunga la pasaba do ye avocat ale ya yira ka fo jombi ke ni wari ina o temene ko fe ma hake mi mene do o ere mase ka dado una fonu nguna nana ye ka fo ma banani ani keme wolobla ani bisaba ani saba o de toro soro isen Amerika bonena Senegal fabala Dakaru Abubakar Sidiki Jakite ukama kutumba Musa Dadisi Kamara ka lakana jakulu ma nyema kerengere ne kundu ale de muguti Musa Dadisi Kamara la kuma mena ni takera nofe barsabu kadaka asigale do kafo faliba mingera ndulati kene bakono Konakiri lagine fabala septembre kalula sa 2009 o segasegele bisonga gu ala na ye muguti Musa Dadisi Kamara la ka labaki yereta na minembebi Senegal fabala Dakaru lagina Konakiri ka uya yira ka fo ubape Senegal ka blakata di umo nga ere koniye ajira ka fo ale majeni Italie lagina Konakiri ka ufe ya fasula barsabu kadaka adandela ka fo akala kana sabatimbe tarata do janvier kalo tleta Senegal ka uka kiri nyema oye adala kan lame asegina ka korofo kele de ka kwale koni be kote akabla kata di lagine Konakiri ka uma barsabu kadaka fali ko kuma o minyoyi ma keme ani ma biduru ani ma wolula fangasi na matom na 2009 septembre kalo tle muga ani segi ndolati kene bakono ko ma minu ngera akokolo kolo ba uye chinya do alebe ka mine amobi konga atigila maw yeru ko halibi ko olu be joyoro bawla lagine Konakiri jamana kono o kuma na ale koni mbe kote akabla kata di lagine Konakiri ka umo nga onata be Senegal kiri nyama ya yira ka fo lagine Konakiri ma nyama wi la nyine minge ko kabla kata di umo ko Senegal kiri jene dunia aye ko kuma na kabla to dukata di akala pasaba ni o ye Maître Baba Diop ye o ya yira ka fo ni ye ngo in laje kanya ba ye ka fo hake mi ni obi fo droit o malaba to ko ina chake nywanya mi me jabana lawni nywanje ko flelikera o dronde mo ninga ko injala tike nga halibi fo imachia ale ko ninga famuna ana laje chugo bela jelela sharia kembe ka yamaria mi mena di umo barsabu kadaka wala sa Abubakar Sidiki Jakite tumba ka blakata di lagina Konakiri ka umo po jamana nyema makisal ale ka sharia sengrengere ne dota ni ukama ko dekre ka blakata o kuma na sharia be olufene yamaria uka o dekre o mi minata makisal fe ko atake kirila meme se kato o fena be bo amo o bise ka kero mena ko ye jamana kiri blumba kuru supremi ko kuma na kuno seraw damine wode be dansi anga bi bamananga kuna foni soro leuna awni cew kanya madalla la seli natani alama basi wereke awni awna awni Musa Famba de bina nyon soro yanno awni ci